آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلى الله على خير البرية سيدي أبا القاسم يا رسول الله. صلى عليك الله محبة النصائم، وما ناحت على الأيك الحمائم، وعلى آله الطاهرين وصحبه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمباديت بشرفي الله جبوا أمبو فوق ولي مندو ملكنا عني ملكوكا أو منو سونغولندو أنا ني سانغا كنانديولا كافو على كهينة أكا كشي أكا بركة على كوجيدي ننا وكلنجلنا بلا جلنكا أبياوكا إمشون ماندي سانفي شرفي الله دوبا دوما إمشون مي ناس جلندو على كرا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أناسو دينيو أجولو ولوكا نينا مايا نيفولي أوي walasa o bɛ se ka kɛ ɲɛmadali fɛn ye an bolo cogo min ni o kɛra an ka diɲɛ kunnaja ani an ka lahara kisi o bɛ sɔrɔ o de la. nin kɛnɛ in bɛ sigi an karamɔgɔ fɛ Sheikh Mohamed Abu Jafar Jabati, kuranɛ tafsirikɛla don Bamakɔ Mali la. o tɛmɛnen kɔfɛ alimami don ka bila mɔgɔw ɲɛ k'u ka farida 5 seli ni u ye Misira de la Bamakɔ. an ka docteur don, sɛbɛnnikɛla don, laselikɛla fɛnɛ do ni o ye wajulukɛla ye. Alhamdulillah ko sanga bɛni a kuma do. an bi waati belebele min kɔnɔ ni o ye san yɛlɛma waatiw ye. an ka ɲiningali fɔlɔ min bɛna tɛngu a la bi, o de ye sanna miladiya ni an ko a ma kerecɛnw ka san yɛlɛma, walima i k'a fɔ calendrier grégorien ni o ye calendrier min bɛ an bolo ka daminɛ janvier la ka taa bila décembre la. yalima ni sanna miladiya min ni diɲɛ bɛɛ b'a la ka baara kɛ n'a ye bi, n'a kɛra international ye, kuranɛ da tura a la wa? kuranɛ da magara nin na wa? Ustaz, bismillah. n b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim, allahumma salli ala muhammadu ali wa sallim. an ka foli ani waleɲuman dɔn o bɛ an filɛliba bɛɛ lajɛlen ani lamɛnba bɛɛ lajɛlen, k'a fɔ an karamɔgɔ abu nafisa mukhtar barakallahu fikum, ala ka ana aw dɛmɛ inshallah. an balimakɛ abu zahara a bolo degunna, o de y'a to a ma kɛnɛ sɔrɔ bi inshallah. an ka foli ni waleɲuman dɔn a bɛ an karamɔgɔw bɛɛ ye. i ye ɲininkali min kɛ n'o de ye an b'a fɔ n ko tubabu san, diɲɛ bɛɛ bɛ ka baara kɛ ni a ye, sabula Allah subhanahu wa ta'ala a y'a jira an na kuranɛ la san ko suratu Yunus k'a fɔ tile ani kalo olu bɛɛ danna san dɔɔni kama. o la dɔw bɛ se k'u ka san jate ta kalo fɛ, dɔw bɛ se k'a ta tile fɛ. hali n'o y'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ye min di silamɛw ma, o de ye k'a jate bila ni kaloden ye. inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra. donc o la san kalo ye 12 ye alkuranɛ ka jate la. o ye ka raddu kɛ, a ye ka mɔgɔw ka kuma lasegin n'o ye yahudiyaw dɔw ye minnu ye san kalo kɛ 13 ye. an tɛna don yala Isa bangera 25 décembre la wa, a ma bange o la wa, a bangera tilema de fɛ wa, a bangera samiya de fɛ wa, a bangera fonɛnɛ fɛ, o t'anw ka ko ye. anw bɛ amama amrin waka, anw bɛ fɛn dɔ de ɲɛkɔrɔ. an bangera k'a tɔ an b'a cɛ la, an bɛna fatu k'an to a cɛ la. n'an ye e mukhtar ɲininka sisan e san ye san joli ye, i bɛ a fɔ an ye i bangera nin don nin kalo nin san de la. i bɛna tubabu san de fɔ an ye, i tɛna silamɛya san fɔ an ye. ne bɛ ten, e bɛ ten, an bɛɛ bɛ ten. hali karisa fatura don jumɛn, o de bɛ fɔ a la. f'an ka faamu jamana a tɛ se ka
organiser ka ɲɛnabɔ fo o k'a sɔrɔ calendrier dɔ de bɛ a bɛ baara kɛ ni min ye donc ni jamana ye tubabuw ta sabula maa min b'i mara i bɛ a ta o de ka dabada ma a y'an ja a man ja an maralen don n'u ye hali n'o y'a sɔrɔ kɛnɛ kan a bɛ fɔ ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo nka n'i y'a sen k'a sen i bɛ taa ye k'a fɔ hali bi juru in ma bɔ an na fɔlɔ n'o ye jɔnya juru ye sani an ka ta san yɛrɛ la sa an karamɔgɔ Mukhtar Abu Nafisa ne hakili la dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ fara kerecɛnw kan k'olu ka don bonyalen ko o de ye baara bila o la anw silamɛw juma dira an ma juifu samedi dir'olu ma kerecɛnw ta ye dimanche ye pourquoi i t'a fɔ ko dimanche o ye kerecɛnw ka don ye i b'i ban est ce que ni dimanche bilala o kɔrɔ k'an ka taa église la de ayi ni san yɛlɛmana dɔ y'a kɛ boîte la ta ye dɔ y'a kɛ gulɔmi ye dɔ y'a kɛ janaya ye dɔ y'a kɛ a bɛ ka ala bato denmisɛnnin n'i y'a faga fɛn bɔ a bolo i b'a a kulonkɛ fɛn d'a ma n'i k'u kana taa yɔrɔ dɔ la f'i ka fɛn dɔ d'u ma i b'u bila seli la i bɛ wajulu f'u ye échange de ka ɲi o de la hata Seydina Lut kuma min na ani a ka mɔgɔ minnu n'olu tun bɛ geniya baaraw ni gɔrijigɛniya kɛ a ko haulai banati n'i ye mɔgɔ jɛ k'u kana cɛ kana cɛ ɲini a kan ka nege da cogo di i b'o fana fɔ ala k'an bɛ sababa ma o la an karamɔgɔ Abu Nafisa ala k'an bɛ sababa ma Qur'anul Karim a man kunni kan a ma foyi to yen nɔ o kuma an ka segin kuranɛ ma an ka a bɔ mɔgɔ ko la an ka bɔ taasira ko la an ka segin kuranɛ ma ala min ta ye diɲɛ ala yɛrɛ kumana tubabu san kan wa a ma kuma kan n'an ye suratul kahfi lajɛ i bɛna ye k'a fɔ kuma min ni kerecɛnw nana kira ɲininka sallallahu alayhi wa sallam kuluwo kɔnɔ mɔgɔw u ye san joli de kɛ kuluwo kɔnɔ kuranɛ ye jaabi di a ko walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9 o kuma ala ti jaabi dɔn a b'a dɔn a k'u ye san 300 de kɛ kuluwo kɔnɔ wazdadu 9 nka olu ye san 9 fara kan o kuma mun na o kuma ala san jumɛn don o juste san kelen fɔ an ye san 300 de don wa san 300 ni san 9 de don wa ala ko ne y'a fila bɛɛ fɔ a ye n'aw ye san jate ni kalo den ye o la a bɛ kɛ san 300 ye nka ni a y'a jate ni tile komi tubabu san bɛ jate cogoya min na o la a bɛ kɛ san 300 ani san 9 komi an karamɔgɔ Abu Nafisa alhamdulillah fɔlɔfɔlɔ madrasaw la fɛn dɔ tun bɛ kalan fo ma nujum n'o ye calendrier yɛrɛ bɛ dilan cogo min alhamdulillah an bɛɛ tun bɛ calendrier dilan o kalanna an fɛ El Hilal la an karamɔgɔ Jaraw Sadu Umar ala ka hinɛ la olu ye o darsu walafi ala k'an bɛɛ sababa ma sabula kaloden n k'a fɔ san min bɛ jate kaloden fɛ ani san min bɛ jate tileden fɛ san o san tile 11 de bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ san o san tile 11 de bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ o la san 300 la i b'a ye k'a fɔ tile 11 sigiyɔrɔma 300 o bɛ taa san 9 na donc jate in b'o cogoya de la o la an b'a faamu k'a fɔ ni kuranɛ yɛrɛ ye a considérer munna ni a imposera anw kan internationalement anw fana t'a considérer ala k'an bɛɛ sababa donc an tɛ kuma janya o la nin kɔni ye dɔrɔn u ka segin kuranɛ ma u k'a dɔn kuranɛ ye a considérer non alhamdulillahi rabbil alamin ni o tɛmɛna ka bɔ yen alakira mantɔn ka ko tɛ ko denni ye an b'a fɛ k'a dɔn alakira mantɔn ka ko kira somɔgɔba ninnu u ye mun de fɔ u kun kan alhamdulillah allahumma salli ala muhammad wa alihi wa sallim ya aba nafisa a dɔn k'a fɔ ahlul bayt alayhi salam olu ni kuranɛ o de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kuranɛ ye ummatu rasulillahi bonya
ala kira ummatu rasulillahi bonya alul beitu yɛrɛ fana ummatu rasulillahi bonya n'o ye kira manto ye wala harajo do ni bɛɛ ko ne kira b'a fɔ ummati nga manto o la ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a mɔdenw ani ahlul beitu nunu olu ka gafe min bɛ n'a fɔ a ma ko biharul anwar a furada an k'a fɔ a juzu'u n'o ye kitabu in yɛrɛ bɛ taa kitabu 110 de la o ni a juzu'u 21 ye o la a bɛ kuma ummatu kan alakira manton fusamantiya min b'a la kuranɛ la ani alakira ye fusamantiya minnu fɔ haditha la a ka ca an bɛ aya damadɔ ta a ko ala subhanahu wa ta'ala ye ni umma in bonya donc alul beitu fana y'a bonya kosɛbɛ ala ko kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas yani ni manto in ye manto hɛrɛman de ye min bilala diɲɛ kɔnɔ nga aka hɛrɛ in bɛ jumɛn na ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ka mɔgɔw su ka kɛ ɲuman kan ka maaw bali ka bɔ juguman na ani ka danaya ala subhanahu wa ta'ala k'o sabati a ko yɔrɔ wɛrɛ fana suratul hajji la huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fi ddini min harajin millata abikum ibrahim huwa sammakum al muslimin huwa sammakum muslimina min qabl a ko ala de ye ni manto in sugandi ni ala ye an fɛn o fɛn kɛ kira manto ye a y'a laja a ko tɔɔrɔ foyi tɛ ni manto in na ni manto in sen dalen no ibrahima ka sendanɔ de la ka kɔn ala kɛra cilen ye ka kɔn kuranɛ jiginni ye ibrahima de ye ni manto in tɔgɔ da ko silamɛw sabula a ye duwawu min kɛ ani ismaila alikaba jɔlen a ye duwawu kɛ k'a fɔ k'a ka silamɛ zuriya de bɔ ale bɔnnaw la o kuma an b'a dɔn ibrahim ale ka duwawu jaabi o de ye anw ye ala ka an bɛɛ sababa ma o kuma ni manto in ala ya anw kɛ seere ye manto tɔw fana bɛɛ lajɛlen kan o la alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ka hadisaw caman o de bɛ ka ni manto in k'a ka fusamantiya ko o jira mais an karamɔgɔ mukhtar ni alakira ani ala subhanahu wa ta'ala ani ahlul beitu ko ni manto in manto hɛrɛman don o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko manto in bɛɛ ka ɲi manto hɛrɛma n ko manto hɛrɛman de ye ali faga manto khayru umma o de ye hasan faga khayru umma o de ye husaini faga o kuma khayru umma bari ni kolankolon caman olu de bɛ k'o kɛ o la i b'a dɔn o la k'a fɔ ni ala subhanahu wa ta'ala kumana ale mago bɛ minnu na manto in na kamo de ma ni sɛnɛkɛla ye sɛnɛ kɛ a mago tɛ sɛnɛfɛn bɛɛ la a mago tɛ sɛnɛfɛn bɛɛ la bil munasaba sayidina musa alayhi salam a ko ala ma a ko ala a ko a ma kelen faamu i ka ko la ala k'o ye jumɛn ye a ko e bɛ dɔw jeni mun na ala subhanahu wa ta'ala hikma kɔnɔ a ye kɔngɔ bila musa la ka musa bila a ka sɛnɛ kɛ o kɔfɛ suma mɔlen an k'a kɛ ɲɔ ye sisan ɲɔ mɔlen n'a y'a kan o kɔfɛ a y'a gosi ni ka tila ka ɲɔkisɛ k'o fana susu ka mugu bɔ ɲɔkala a y'olu jeni ala ko musa ye ninnu jeni mun na a ko nafa t'u la a ko o fana bɛ ten dɔ de danfɛn dɔw nafa t'u la nafantanw bɛ jeni o kuma ala kira sallallahu alaihi wa sallam dɔw fana ɲaaminen don manto in na olu y'a folofolo de olu y'a buu de olu y'a kalakalaw de olu t'a kisɛw ye laɲini ye manto kisɛw de ala k'an bɛɛ sababa ma inshallah alhamdulillahi rabbil alamin ni an bɔra yen ala kira somɔgɔ belebele ninnu yalima ye fɛn fɔ ala kira ka jɛɲɔgɔn n'o y'a ka sahabaw ye olu ka fusamanciya kan wa alhamdulillahi rabbil alamin yɔrɔ maa jugu tɛ ɲuman f'i ma an karamɔgɔ mukhtar karamɔgɔba dɔw yɛrɛ delila ka ɲininka u n'u bɔnmɔsi jɛma ala ka yafaw ma ko siya ye mun ye ko siya ye sahabanin de ye n ko karamɔgɔ siyaya kuma den yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ siyaya kuma den yɛrɛ ye ka sɔn dɔ ye ka tugu a la a yɛrɛ bɛ na ni kuranɛ aya wa inna min shi'ati la ibrahim
ko Ibrahima kun ye Nuhun ka siya ye ko nka n'a fɔra ko siya sisan ko o ye sahabanin de o subhanallah siya ala dɔn don ala kira kanu don ala kira somɔgɔ kanu don ala kira ka sahaba minnu n'u ma ala kira janfa kɔfɛ k'olu kanu ka k'u fɛ o don an ye kitabu kelen min yira sisan n'o ye Biharul Anwar ye o kitabu kelen in na a babu 13 na a bɛ kuma sahabaw ka fusamantiya kan a bɛ sahaba dɔw ta o tɔgɔ ma ka kuma u kan wa babu dɔ yɛrɛ fana bɛ yen o ye a babu 8 Biharul Anwar a juzu 21 n'o ye a tome 21 a babu 8 a bɛ kuma a b'a fɔ fadlul muhajirina wal ansar wa sa'iri sahaba wa tabi'in wa jumali ahwalihim a ko muhajiru ansaru ani tabi'una ani ma ni o kɛra lahala ɲuman kan ni man to yen ka olu ka kumakan dɔw fɔ a bɛna ni kuran ayaw ye a bɛna ni hadithaw ye a caman ka an filɛba ani an lamɛnba ka ala sɔn hadisa dɔ ma o minɛna Ali ibn Abi Talib ka zuriya la ka taa se Ja'far Sadiq ma alayhi salam fo ka taa se Ali ma a ko kana ashabu rasulillah 12,000 ko ala kira jɛɲɔgɔn ko ma 12 kun jate do 8,000 min al-Madina wa 8 min Madina wa 2,000 min ahli Makka wa 2 o ye makankaw ye wa 2,000 min at-tulaqa minnu ni ala kira ko ay tan ya faraw ma n'o ye Abu Sufyan ni Muawiya ninnu ye o n'a ɲɔgɔn a ko olu ye maa 2 ɲɔgɔn ye o kumana a ko kɛnu yabkuna layl ko ni sahababa ninnu k'u tun bɛ su kasi ani tile u tun b'a fɔ de ko ala subhanahu wa ta'ala k'olu ni minɛ k'a sɔrɔ u ma u ka diinɛ baara o tɔnɔ dun nin ye hadisa kelen hadisa wɛrɛ bɛ o bɛ minɛ Imam Ali yɛrɛ la alayhi salam o bɛ amali Sheikh Saduku la a ko usikum bi ashabi nabiyikum la tasubbuhum a ko n bɛ aw ladi kira ka sahaba sanumanw a kana kala turu la a kan'u neni a ko jɔnnu alladhina lam yuhdithu ba'dahu hadathan wa lam yu'u muhdithan minnu ma diinɛ in tiɲɛ a kɔfɛ o kuma nin n'a ɲɔgɔnna caman caman an karamɔgɔ Mukhtar o hadisaw de bɛ an bolo nin kitabu in na ka fara ahlul beitu ka duwawu kitabu fana kan alayhimus salam minnu b'a jira k'a fɔ ni fɛn fɔra k'a bɛɛ tan don o t'a yira k'a fɔ kolon tɛ sɔrɔ a la n'a fɔra sisan ko Mukhtar nin sugu in ko fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ fɛn ɲuman dɔrɔn de bɛ nin sugu in kɔnɔ walima karisa ka bitigi kɔnɔ a bɛ fɛn minnu feere a bɛɛ ka ɲi a ka kɛ tamati feerela ye sisan kuma dɔ la n'i taara tamati kolon dɔ sɔrɔ a la o ye kolon ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko kolon feerela don o t'a yira fana k'a fɔ ko fo diyago e ka sɔn kolon in fana la ala subhanahu wa ta'ala a ye sahabaw tanu jumlatan mais tafsilan u ka baara kelen kelenw o de bɛna fɛnw bɔ ɲɔgɔn na komi ala y'o fɔ ko ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib ko mu'minun do kɛnɛ kan ko nka kolon b'u la ɲuman b'u la u bɛ sɛnsɛn de u bɛ tɛntɛn de ala k'a to an ka sɛnsɛnni ani tɛntɛnniw ala k'a to an k'olu dɔn an ka tugu u la an karamɔgɔ. Alhamdulillah al-Imam Muhammad Abu Ja'far Jawati yani an ye sigida in kunce ka da waati koron kan an bɛ y'a ye an nujuru samamaga ani an karamɔgɔ Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ale ka wajulo kɔnɔ ka kuma sinsinna fɛn belebeleba dɔ kan n'o de ye k'a fɔ ko seli tɛ silamɛya ye kuma in ye mɔgɔw dabali ban ka mɔgɔw yɛrɛ kosɛbɛ hatta ni waati in na dɔw ma se k'a dayɔrɔ sɔrɔ u hakili la nka hakilima caman ani faamutigi caman ani kodɔnna caman olu fana ye a faamu nka ɲininkali bɛ min kan sisan yalima dɔnnibagaw bɛ yen diɲɛ kɔnɔ minnu delila ka nin kuma in bɔ ɲɔgɔn fɔ wa min tɛ Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ye. Alhamdulillah rabbil alamin Abu Nafisa ala ka ani ishimaya barakallahu fikum i b'a dɔn
i bɛɛ ko bɛ min ye i dɔ to o bɔ ɲɔn tɛ n'a fɔra ko seli tɛ silamɛya ye bɛɛ b'a dɔn kɔni k'a fɔ kuma t'a fɛn min ye o kɔrɔ ye kana silamɛya bɛn seli dɔrɔn ma alhamdulillah an b'a fɔ de wa shahida shahidun min ahliha an b'a dɔn k'a fɔ dalu dicogo la yuraddu qawlu mujtahidin bi qawli mujtahidin mujtahidu dɔ ka kuma tɛ dɔ ta wuli o bɛɛ n'i ka dalu de don nka an b'a fɔ de dɔ bɛ ka kuma bɛ kɛ dɔ seereyala ye dɔ ka kuma bɛ kɛ dɔ yakoyala ye ɲɔn tɛ kolon wasalen don ala k'an bɛ sababa ma nin ye tafsiri de ye an b'a ɲini karamɔgɔw bɛɛ fɛ u ka nin tafsiri ɲini ka to k'a kalan tafsiru Nabulsi Dr Muhammad Ratib Nabulsi karamɔgɔba don min bɛ kuranɛ ani siyansi kɔnpare ɲɔgɔn na a dɔnnen don o la kosɛbɛ tafsiri ye juzu 14 de volume 14 kura bɔlen don 2016 a ka juzu fɔlɔ la a nana kuma silamɛya yɛrɛ ye min ye hakika juzu fɔlɔ o page min b'a ɲɛkɔrɔ page 154 a ko ka silamɛya kɛ wolola la ye ko kɔrɔ t'o la ko ka silamɛya kɛ maɲɔgɔlɔ minnu bɛ sanfɛ dɔrɔn ko o kɔrɔ t'o la shakiliyati ye cogo k'o tɛ a ko al-islam mi'atu alfi band ko n'i ye silamɛya sariya kɛ 100,000 ko seli ni su ni jaha o ye damadɔ de y'a la ko kumana constitution min ni a article ye 100,000 duuru o bɛ se ka kɛ a bɛɛ walima ka kelen ta o bɛ se ka kɛ ko o tigi ye sariya baara wa o tɛ a bɛna kuma surunya dɔrɔn a ko islamu sulukun silamɛya tɛ dɔwɛrɛ ye silamɛya ye jogo de yani ni i tarbiya ka mara ka lamɔ ani sisan ni i bɛ sanni ni feere kɛ i ka kɛ a ka dɔn ko e ye silamɛ ye i kana kɛ tɔɲɔlikɛla ye i kana kɛ jogo ninnu i k'olu dabila yani an bɛ nin yira dɔrɔn k'a fɔ alhamdulillah karamɔgɔ a ye baaraba kɛ o kɔnɔna la ala ka ani a sara komi karamɔgɔ ka kuma ani nin ka kuma o bɛɛ lajɛlen bɛ taa ala kira ka kumakan dɔ de yira sabula ahlul beitu ka kumakanw na minnu minɛna ala kira la sallallahu alaihi wasallam an ye kitabu min yira biharul anwar a juzu 21 no toujours kira manton diɲɛ laban na o bɛna kɛ cogo di yani an bɛ seli nka ko ma nɔgɔ a ko yaati ala nasi zamanun ko waati dɔ bɛna se hadamadenw ma a ko o waati la a b'a hadisa fɔ k'a fɔ a ko butunuhum alihatuhum ونساؤهم قبلتهم ودنانيرهم دينهم وشرفهم متاعهم لا يبقى من الإيمان إلا اسمه ولا من الإسلام إلا رسمه ولا من القرآن إلا درسه مساجدهم معمورة من البناء وقلوبهم خراب من الهدى علماؤهم شر خلق الله على وجه الأرض حينئذ ابتلاهم الله في هذا الزمان ب4 خصال جور من السلطان وقحط من الزمان وظلم من الولاة والحكام أكو واتي دو بناسي كلام حديثين كدي كسبة أن كلام مختار أكو موكا على بيك وكونو براي موكا كورون أو بيك مسودي نيشينفا مسودي ني مسودي أبلا رمودو uka dine we warde ni warbe min bolo doro ba jama be tugo ko masajiduhum ma'mura wa waqti la yabqa min al-iman illa ismuhu liman yatqad bi mais liman yakisati islamiyya tqad fana be ani islamiyya ye chukunu jalamugo be kuna nga kulushi panendo okay o islamiyya ye chogo mais est-ce que kulushi mbila halala do okay ode kise wala min al-Qur'an ila darsuhu foyto Qur'an la funa kara aman kan jala misali ala ba huwa la taqrabu az-zina akana gira janala mais est-ce que y kan jana mais est-ce que y ka tabi'a ya toyo ya wala la yakhtab ba'dukum ba'd adokana do korofo yi kan jana est-ce que ya dabla ona nyoho ako
o waati misiriw ka ɲi nka limaniya tɛ yen dɔnnibaw de bɛ kɛ danfɛnw la cɛjugu o waati faamaw masakɛw olu bɛ kɛ tɔnjɔlikɛlaw de o waati ala ka an bɛɛ sababa ma waati cogoya kama n'ala sɔnna waati wɛrɛ ana hadisa in ana tɔ lase ala k'an bɛɛ sababa Sherifila Duma filɛbagaw an b'aw fo ka waliɲuman dɔn ni waati kɔrɔnin tun tɛ an tun na sama ka taa yɔrɔ jan nka an bɛ kuma segin an ka docteur ma ani an ka imam a kɛ dugawu kɛ an ye ani kumakuncɛ kumaw inshallah walil hadisi baqiya ma dama lil umri baqiya ustaz bismillah. Alhamdulillah an bɛ a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka san ala k'a kɛ an ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ wasa ye an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala télévision Sherifila ani kanuba a bɛɛ lajɛlen ala k'a kɛ succès san ye ala ka sɔn an na ka sɔn an ka duwawu la ka sɔn an ka kɛtaw la ka an laban alijinɛ kɔnɔ ka alubetu kanu ko o ɲaga an len to an dusukun na k'o ye an ka kɛwalew bɛɛ la k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn jazakumullahu anna kulla khair. Alhamdulillah. Sheikh Mohamed Abu Jafar Jabate an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn TV Sherifila lajɛbaw ka foli ani waleɲuman dɔn la kumaba ta ka di aw ma n'i y'a ye an bɛna an sigi ka nin bilasirali ninnu kɛ an b'a dɔn k'a fɔ aw de bɛ an seereya an b'a dɔn k'a fɔ aw de bɛ an ka baara jadon an na o la an bɛ foli ani waleɲuman dɔn ta ka di Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu sɔgɔlen don an na fo kɔnkɔn jamanaw kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin tun y'an ye Sherifila Duman kɛnɛ kan san 2018 kalo fɔlɔ nin ye a Sherifila arisirema fɔlɔ ye an b'a deli ala fɛ ala kɛ san in kɛ an ka limaniya san ye k'a kɛ an ka hɛrɛ san ye k'a kɛ an ka wasa san ye k'a kɛ an ka kɔrɔta san ye a nana tɔɔrɔ ani dekun fɛn o fɛn sɔrɔ an kan ala k'o bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ an kan ni ala kɛra yɛrɛ hɔrɔma ye a n'a soden sanumanw sigida wɛrɛw bɛ ala bolo ala k'o yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah. آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير